ni dagabana so minnu jɔlen na nin ye DSC Samake construction maaw bolonɔ de awɔ DSC Samake construction maaw u bi so jɔ i bɛ ala kale ko so ale dɛsɛna de u ka baara tɛ sojɔ dɔrɔn ye dɛ u bɛ so planw ni ka olu bɔ BTP topographie u bɛ nin bɛɛ lajɛlen ni ka o kɛ n'i b'a fɛ ka terrain san papier jɛlen DSC Samake construction bi terrain feere so finition ɲuman u b'o kɛ décoration u bɛ o fɛnɛ ni ka o kɛ e de bɛ station baara la i b'a fɛ ka station ni ka o jɔ u bɛ station ɲɛnɛmanba ni ka olu fɛnɛ ka olu jɔ ka supasima ɲuman ka o k'i ka so la ka nɛgɛ ɲuman k'a la o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw i ka so jɔlen tɛ bin a yɛrɛ ma fiyewu DSC Samake construction b'a ka baara ni ka o ɲɛdɔn i mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la sa i senfa biribiri i ka se u dagayɔrɔ la ni o ye Moribabugu ye station Orix masurunya la Coy nɛgɛjuru sira 70 41 27 59 66 23 18 58 baara ɲɛdɔn o ka to baara dɔn b'a bolo DSC Samake construction maaw u b'u ka baara u b'a ɲɛdɔn. Bi ame taratala Desambre kalo tile 17 san 2024 amunu bɛ ka lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ ka hɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛtuma hɔ bisimila kunnafoniyaw kɔnɔ. Kunnafoni daminɛla an ka jamana état major général des armées ayi a kunnafoniya di ko ka sangani dɔgɔkun furancɛ tɛmɛnen ye menaka marabolo kɔnɔna la an ka jamana kɔrɔya fanfɛla la an ka fintigilakaw kɔni tigɛ kɛ karɔgɛrɛ diinɛ tigilamaw ka ɲɛmaaba dɔ kɔnɔna ni ale Ahmed Aga Jita ye alibi ala k'an ka fintigilakaw fangasi. An bɛ to an ka état major ka kunnafoniyaw kɔnɔna la alibi a ye a yira ka sangani karidon tɛmɛn Desambre kalo tile 15 jabalikaw olu kɔni fɛ yen nɔ an ka fintigilakaw ka wulikajɔ kɔni sera k'a to u ye dangani kari karɔgɛrɛ diinɛ tigilamaw ka kulu dɔ kɔnɔna min na u y'u bolofɛn caman fana kɔni tiɲɛna ka d'a kan u ka bolimafɛn fo ka taa se u ka kɛlɛkɛminɛn olu ma. O kunnafoniya kelen kɔnɔ ka sangani kunungo tɛnɛn Desambre kalo tile 16 nɛgɛ kanɲɛ 10 tɛmɛnen kɔfɛ ni sanga mugan bɔɲango ye an ka fintigilakaw kɔni frappe aérienne kɔni kɛ karɔgɛrɛ diinɛ tigilamaw kɔni bolominɛn dɔw kɔni kan ka da ka bolimafɛn dɔw kɔni tun falen de don fɛn min ye u ka kɛlɛkɛminɛn na fo ka taa se tajiw kɔni caman ma min yɛrɛ kɔni kun bɛ ka taga di u kɔni ma u dagayɔrɔ la T-site dugu yɛrɛ o kɔnɔna la. O kunnafoniya kelen kɔnɔna la a yirala k'a fɔ kunungo Songo marabolo kɔnɔna la ni ale bɛ ɲɔnɔ marabolo o yɛrɛ fɛ a yirala k'a fɔ an ka fintigilakaw kɔni frappe yɛrɛ kɔni kɛ karɔgɛrɛ diinɛ tigilamaw ka base dɔ kɔni ka min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ka tiɲɛni caman don u kunna o kama an ka état major général des armées ko a bɛ fasoden bɛɛ lajɛlen hakili sigi ka da kan an ka fintigilakaw kɔni u ye nin baaraba fɛn fɛn kɛ a kɛra ni jamanadenw ka dɛmɛ de ye kɔni ye an b'a fɔ hali bi ala k'an ka fintigilakaw fangasi. Kasangani kunungo tɛnɛn Desambre kalo tile 16 san 2024 an ka jamana minisiri ɲɛsinen don kɛnɛya ko ma ni o ye ministre de la santé et du développement social la colonel Assa Badialo Touré ale ye lajɛba dɔ kɔni kɛ a ka ministère kɔnɔna la kɛnɛ min kan a ye wele bila an ka jamana kɛnɛya minisiri kɔrɔ u yɛrɛ kɔni ma walasa u bɛ se ka hakilina fara ɲɔgɔn kan kɛ walasa ka se ka fɛɛrɛ caman kɔni sɔrɔ an ka jamana ɲɛtagaliko ani a kɛnɛya kow la. Organisation bɛ ni a bɛ fɔ ale ma ko PAM ale kɔni dɛmɛ di kɛ ka taa Gawo maa minnu kɔni bɛ di kun kɔnɔna la denbaya 231 bɔ yan ko minnu kɔni bɛ di kun kɔnɔna la dɛmɛ minnu kɔni dira denbaya kelen-kelenna ma ni o kasabi bɛ taa i jɔ sɛfɛ wari 9,000 bɔ yan ko o yɛrɛ la. An bɛ to an ka lakanako kunnafoniyaw kɔnɔna la alibi a yirala k'a fɔ dɔgɔkun furancɛ tɛmɛnen na Bankasi ni ale bɛ Bajangara marabolo kɔnɔna la maa marifatigi bunatigɛbali kɔni ye binkani wale ta ka Bankasi dugu kɔni sɛgɛrɛ min kɛra sababu ye ka maa 15 bɔɲango kɔni bɔnɛ ani la wa maa caman fana kɔni jogina. O kama fana a yirala kunungo tɛnɛn Desambre kalo tile 16 Mopti église 2 u kɔni fana attaquera min yɛrɛ fana kɛra sababu ye ka maa 7 kɔni bɔnɛ ani la maa dɔw fana kɔni jogina o kɔfɛ pharmacie fo ka taa se sow kɔni ma bolimafɛnw mobile fo ka taa se boutiques ma u ye olu caman kɔni jeni was a kɛra sababu ye ka tiɲɛni kɔni don maa caman kura tuguni ka da ka forow fana jɛna fo ka taa se mɔgɔw ka jiginɛ olu yɛrɛ kɔni ma an bɛ wagati min na i ko sisan nɔ ni waleya cɛjugu in kɔni kɛbagaw kɔni ma
kasangani an ka jamana ɲɛmaaw kɔni kɛlen kɔfɛ ka kunnafoniya cari k'a fɔ ko maliyɛn kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka taa i ka pisiw kɔni identifier i ka carte biométrique walima i ka carte ɲini ka n'o tɛ a n'a tigɛ ka bɛn ni décembre kalo tile 15 ye min tɛmɛna karidon tɛmɛnen in na mais o kama AMRTP olu kɛlen kɔfɛ ka lajɛ dɔ kɔni kɛ ni an ka jamana télécommunication maaw kɔni ye min na u ye kuma caman kɔni ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye o kama an ka ɲɛmaaw kɔni ye a yira k'a fɔ k'u nana wagati dɔ kɔni fara o jɛnya kɔni kan min na date kura min bilala o de ye avril kalo tile 15 nata ye san 2025 ɲɔn'o cɛ ni maa min ma taa i ka pisi kɔni identifier i ka pisi bɛ tigɛ. kasangani karidon tɛmɛnen CEDEAO olu kɔni ye u ka lajɛba kɔni kɛ Abujakaw fɛ Nigeria jamana o kɔnɔna la kɛnɛ min kan u da magala AES jamanaw kɔni bɔlen ko la CEDEAO o kɔnɔna la ka da kan u ye a yira k'a fɔ janvier kalo tile 29 san 2025 o de kɔni bɛna kɛ AES jamanaw kɔni bɔli ye CEDEAO o kɔnɔna la pewu o kama u ye a laɲini kɛ ka dɔ kɔni fara o wagati jɛnya kan o la CEDEAO président a yɛrɛ kɔni a yira k'a fɔ date kura min sigila o de bɛna kɛ juillet kalo tile 29 ye san 2025 ɲɔni o don kofɔlen kɔni cɛ ni AES jamanaw kɔni ye an ŋaniya ta wagati o wagati k'u bɛ segin ka na CEDEAO kɔnɔna la dayɛlɛlen don u ye wa ɲɔni o wagati fana cɛ wulikajɔw kɔni bɛna se ka kɛ walasa ka se ka ni jamana kofɔlen ninnu ni o ye Mali Burkina Faso Niger ka se ka u lasegin ka na CEDEAO jamana kɔnɔna la min yɛrɛ kɔni baara dilen don Senegal jamana ɲɛmaa Bassirou Diomaye Faye ani Togo jamana ɲɛmaa o ma. san 2024 san 2025 ka sanga ni o campagne nationale de vaccination du cheptel ni o ye baganw kɔni ka pigiri o kɔni campagne ye ɲina sa o kɔnɔna la o kama dɔgɔkun furancɛ tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnnen la sibiri don an ka jamana ministre ɲɛma général de division Abdoulaye Maïga ale kɔni ye o pigiri fɔlɔw yɛrɛ kɔni kɛ min kɛla Kɔnɔbugu Garabaliba o kɔnɔna la Segu marabolo kɔnɔna la ɲina campagne okumu kɔnɔna la wari min kɔni bɛna don a la o de kasabi bɛ taa jɔ fɔ wari miliyari 2 ani a kunkan fɛn o de la. farikolo ɲɛnajɛ bina ko ka sanga CAF Award 2024 ye min kɛla Marrakech ka olu kɔni fɛ yen nɔ kɛnɛ min kɔni kan an ka farafinna senandolacilaw kɔni bɛ kunkɔrɔta ni jɔnjɔn dɔ kɔni ye o kama ɲina fɛn min ye Nigérian kɔni ka senandolacilaban bɛ ni o ye Ademola Lookman yɛrɛ kɔni ye ale kɛra ɲina Ballon d'Or africain yɛrɛ kɔni tabaga ye. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbagaw ni ne bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la aw ni ce aw ka lamɛliko ɲuman na an b'a fɔ aw k'an mɛn sini araba ni Ala ma basi kɛ ni aw la Ala k'an si jɔ kuma kɔnɔ Ala k'an ka jamana basigi.